aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye min ye baabu bɛna taa n'an ye Mali kunungo conseil des ministres la kɔɔri ale bayɛlɛmali usine kura k'o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ Mali marabolo 3 olu ɲɛmaaw falenna Segu gouverneur kura o ye Saka Magasa ye ale tun bɛ baara kɛ administration territoriale yɛrɛ kɔnɔna na Général de division Keba Sangare ale segira ka na gouverneur la nka a bɛ taa Joyilakaw olu fɛ yen o ni Kucala Buguni man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ dancɛ bɔ kosɛbɛ sasira dancɛ bɛ Joyila ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ ka taa masigi yan fanw fɛ ale ni Kajana fanw fɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fanfɛlaw la Kucala fana gouverneur kura sɔrɔ min ye Général de brigade Aruna Samake n'ale tun ye armée de l'air chef d'état-major kɔrɔ ye ale sugandira sa ka taa min ye Kucalakaw fɛ ale an ka lasigidenya fana kɛ Irisilakaw fɛ ale sugandira nin waati na Falaye Joyila gouverneur ale min wulila u ye ale bila ka taga Mali ka lasigidenya la Liyɔnkaw fɛ kunungo conseil des ministres la musow de kɔni ye saraba cɛ dɛ muso 15 ɲɔgɔnna ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kunungo conseil des ministres la an na an da don o la ka tila ka o fɛsɛfɛsɛ jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'u ye pankuru kura san jamanakuntigi ka pankuru kura ko kɔrɔlen kɔni ko dangarelo la kosɛbɛ an na an da don o fana na ka ɲɛfɔli kɛ magistrat kura olu kun ka kali ka siɲɛ baaraw kɛra cour suprême kɔnɔna na min ye nin waati na fana sa a tɔgɔ ye di chambre criminelle sigida 6nan ta o baaraw fana daminɛna kunungo FIFA ko Falaye Tɛlɛbugu ɲɛbɛrɛ ma daminɛ FIFA kɔnɔna na fiyewu ko Infantino ko k'a bɛna jɛkulu dɔ de sigi o jɛkulu de bɛna coupe du monde labɛn baara bɛɛ lajɛlen kɛ n'o jɛkulu ye tɔnɔ sɔrɔ tuma min o bɛ sɔrɔ ka fédération bolola sɔn bi min ye France fédération ale wulilen don k'i jɔ UEFA fana wulilen don k'u jɔ farafinnataw ko k'olu bɛna ko in jateminɛ Infantino y'a yira sa k'u ka jaabi di a ma yanni septembre kalo tile 19 cɛ sabula septembre kalo tile 19 FIFA ka lajɛba bɛna kɛ Falaye ko ni fédération minnu sɔnna min ye euro wari miliyɔn 35 ani 5 ye o bɛ d'olu fédération kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma cogo di u bɛ sɔn wari wa ko ni nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banna pewu ni nin jɛkulu in sigira Falaye Infantino ale yɛrɛ bɛna FIFA ɲɛmaaya bila a bɛ taa nin ko in de ɲɛnabɔ koyi dayimu olu kun ka dɔgɔ bi ta la Falaye u den minnu bɛ yen n'olu ma wolo fɔlɔ k'olu de kɛlen don ka bɔlɔn furancɛw minɛ bi an balimamuso dɔ ye laseli kɛ an ma an ka jɛ k'ale lamɛn fɔlɔ. ne bɛ falajɛ de ne bɛ kɛ falajɛ gidɔrɔnda de la brigade mesi su o su brigade mesi bɛ se ka turu 6 kɛ falajɛ yan nɔ Daragɔnda la minɛri kelen bɛ ka gidɔrɔnda fa tɛ mais famaw 10e bɛ na 7e bɛ na 8 mɔ polisiw bɛ na donc famaw bɛ nin bɛɛ kalama koyi
aga liti ala ka o dɛmɛ a taabolo ka ɲi est-ce que y'a faamu donc et puis weekend fɛ appartement bɛ dɛsɛ Bamakɔ pewu appartement tɛ sɔrɔ yɛrɛ vendredi samedi dimanche appartement bɛ dɛsɛ Bamakɔ mobilitigiw yɛrɛ bɛ na fo bɛ na minɛnw woloma ka bɔ anw jɔlen cɛ la ka taga n'o ye n'u nana brigade mɛsi mɔgɔw fana minnu ka na ka n'u minɛ k'u don mobili kɔnɔ bon comme an tɛ minɛ an yɛlɛ garan ye an kɔni tɛ minɛ brigade mɛsi la mais minnu bɛ minɛ brigade mɛsi bɛ na ka na minɛnw minɛ ka taga n'u ye u bɛ 1000 sara u bɛ jigin ka bɔ u kun ni polisi wɛrɛw nana ni minɛnw ye 400 sara dɔrɔn u bɛ taga i b'a dɔn ne ma deli TikTok kuma na quoi mais komi n bɛ fɛ ka yɛlɛ ka nin fɔ faamaw ka ko denmisɛnninw fana mara quoi sisan ni faamaw sela ka jɛ 1000 in kɔ sisan ka taa ka punition da u kan est-ce que sini u bɛ jɔ ka hali n'u ye faama natɔ ye u tɛ jɔ quoi u b'u yɛrɛ ɲini quoi et puis tuguni u bɛna siran u bɛna fɔ tiɲɛna u y'an minɛ ni o don na u ye min da an kan u tɛna sɔn u ka minɛ jamais cɛ minɛri ba de bɛ minɛ wa caman tɛ Bamakɔ ka den dɛ caman bɛna baara kɛ deya la u bɛ colo ka b'u ka patron fɛ ka taa autogare kɔnɔ donc n'u donna autogare kɔnɔ dɔrɔn o y'a bannen de kɔrɔcogo t'a la quoi et puis caman bɛna jisuma feere fana na quoi u bɛ to jisuma feerela ba de bɛna magida la denmisɛnnin fitininw a binala ni kira cɛ olu yɛrɛ ma don a kɔnɔ fɔlɔ dɛ mais min bɛ sigarɛti tigi ni fɛn ninnu olu de bɛ to fɔlɔ bɛna don a kɔnɔ a bɛɛ bɛ k'an sen kan hali président kɛlen k'a fɔ ko ka gerebuden fitininw a binala ni talɔcɛ donc ne yɛrɛ don fo ka ji ci ne ɲɛ kan quoi i kan k'a fɔ denmisɛnnin gerebuden fitinin min ma ko taa sugunɛ kɛ n'a sɔrɔ i woloden de don o moment kɔnɔna na 0h 1h 2h o waati i kan ka lawuli taa sugunɛ kɛ i ka n'i da quoi mais i b'olu le u sen kan fo 2h 3h n'u tilala u bɛ sɔrɔ ka t'u mɔrɔmɔrɔ dɔw ka bitiginda la k'u da ka sunɔgɔ yen nɔ. Meli min ye ministre Mamadou Kassoge n'ale bɛ sariya ministre so kunna a ye ngamu gosi a ko a y'a la kɔlɔsi nin waati laban in na k'a yira k'a fɔ ko min ye dɔrɔgu ni kiribikiribi fɛnw tɛmɛnen kɔfɛ ye ko bi k'an ka dugu kɔnɔ bɔlɔlɔ sanfɛla kɔni k'a sangalama cilen do ye kosɛbɛ den danu denmisɛnnin jenu k'olu ta k'olu don min ye cɛnimusoya ko camancɛla fala ye ko a y'o la kɔlɔsi ko jɛkulu bɛ yen minnu bɛ nin baara kɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛ wa k'u dogolen tɛ koyi TikTok groupe b'u bolo WhatsApp groupe b'u bolo u ma d'aw ma koyi u b'a ta tuguni k'a bɔlɔlɔ sira sigi sen kan ka jaw ta ka sangalama ci ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka sanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ministre Mamadou Kassoge ko ale yɛrɛ ye min la kɔlɔsi o ye k'a fɔ so bɛ an bolo yan n'a bɛ fɔ ma ko appartement yɔrɔ bɛ maaw bolo u kɛlen ka so san ka dugukolo dɔw maminɛ ka yɔrɔ dɔw labɛn nin ko cɛjugu damantan de bɛ taa kɛ o kɔnɔna na denmisɛnnin minnu si ma san 12 san 13 sɔrɔ k'u bɛ rendez-vous di olu de ma fala ye nin so ninnu kɔnɔ u ti da u ma koyi u bɛ tila k'u jaw ta ka jaw feere min ye denmisɛnnin dɔw ye u b'u nɛn don olu kɔrɔ ka taa n'olu ye sanubɔyɔrɔw la ani damandaw la ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka jan Bamako la ministre Mamadou Kassoge ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin fɛn minnu filɛ nin ye bi nin kɔnnen no an ka jamana kɔnɔ wa nin t'an ka tabiya nin t'an ka danbe ye ko la sa ko ale yɛrɛ bɛ min ɲini an ka dugudenw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko sariya min b'an ka jamana kɔnɔ bi a bɛ nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔn wa min ye maa o maa ye n'i sɔrɔla nin ko ninnu na denmisɛnnin ncinin ninnu k'olu ta k'olu don nin ko la k'u kɛ jago ye ka taa n'u ye yɔrɔw la malamaw ka hakɛ to k'u bila sungurubaya sira fɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye ɲangini o ɲangini b'a la ko o na da i k'an ka jamana kɔnɔ ministre y'a yira fana k'a fɔ ko a y'a la kɔlɔsi ko so talen do bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan so minnu na min ye lamɛnbaaw ka hakɛ to porno film de bɛ taa dilan ye ni denmisɛnnin ncinin ninnu ye ka tila k'o bila bɔlɔlɔ sira fɛ k'o feereli sigi sen kan o majamubaw bɛ yen o kɔkɔrɔdonbaw bɛ yen
ko wa ko bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ bin bi cybercriminalité minan kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiriw bɛna kɛ don nataw la k'a b'a ɲini sotigiw fɛ n'o ye appartement meubletigiw ye k'a ɲini maaw fɛ minnu ta ye hôteliw ye minnu ta ye dumuni feere yɔrɔw ye so mun labɛnnen don maaw bolo wo cɛw ni duguɲɛw kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kun na bi ko wulikajɔ ni cɛsiri jamana bɛna n'a ta k'a ɲɛsin u ma densomaw den balimaw min ye maa minnu bɛna lamɔ la u fɛ yen maa bɛ yen ko denmisɛnnin b'i ka mara kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri ale y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ k'o boloda o la k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a ta bidonya in na sa min ye kiiri tigilamaw ye a dugumanda fara a sanfɛda kan polisiw ka OPJ brigade de recherche min ye gendarmerie taw ye inspecteur ka taa se cybercriminalité n'a ɲɔgɔnnaw ma ni kiiritigɛyɔrɔ fɛn b'an bolo k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa nin ko in dan bɛ se ka sigi a la cogo min na an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ faamuyaliko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bataki a fa sirila maa min fɛ ministre Mamadu Kasoge kunun ko n'o o tun ye juillet kalo tile 29 ye san 2026 ko kɛlɛba o de fana daminɛtɔ filɛ nin ka ɲɛsin nin waleya cɛjugu ma an ka jamana kɔnɔna na bi Falaye i b'a dɔn ko bɛ bɔ n'an ka denmisɛnninw ekɔliso la ka taa n'u ye nin yɔrɔ ninnu na ekɔliso bɛ ekɔliso la bi a tɛ se ka lakali ala de bɛ fara an kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Somatra fiɲɛ foroko Somatra bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye baarakɛla minnu bɛ yen ni faso ka cakɛdaw datugura ni olu jagoyara k'u ka baara jɔ Falaye n'an b'a fɔ o ma ko compressew olu wulilen don k'u jɔ bi k'u ka sefa wari miliyari 18 k'o bɛ Mali jamana la koyi ni faso cakɛda yɔrɔ baarakɛlaba ninnu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin kɛlɛ in na a mɛnna yaasa ka se ka nin wari in sɔrɔ bɛnkan kun sɔrɔla u ni Mali gouvernement cɛ sa min ye sefa wari miliyari 18 ye k'o de kan ka segin olu ma yaasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na kiiri tigilamaw ye jaabi di ka jo bɔ ka di olu ma kabi IBK tile u bɛ nin wulikajɔ in na san 6 in fana kɔnɔna na transition fanga la tuguni u ye wulikajɔ kɛ bɛnkan kun sɔrɔla koyi Usman Berté ale bɛ nin kɛlɛ in na kabini a si finnen no Falaye fo kana kɛ baliku ye a bɛ kɛlɛ in na hali bi Usman ale ni Cheikh Umar Sisoko olu tɛ nin kɛlɛ in dabila fiyewu min ye wulikajɔ in ye sa u y'a yira ko sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o ye musaka ko ye bɛnkɛra bɛɛ kan saracogo yɛrɛ kun fɔra nka fo sisan ministre de finance a tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'olu ka wari sarali ko ye Falaye miliyari 18 yɛrɛ kan ka di maa min ma a caman fatura koyi n'o dɔw bɛ yɛrɛ olu kɔni jɛra nin ko in kɔ kabini u y'u ka du bila ka n'u sigi Bourdi Travail la ka nkamu gosi k'a yira k'a fɔ ko faso k'u ka wari sara Falaye fo kana se bi maa 52 in
alsa u tɛgɛ ma da wari ka koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma min kan ka don ko in na o ye gouvernement yɛrɛ ko k'a bɛ min kɛ u ye dɛ a k'o sara sabula dɔ kɛra ten olu sigilen don ka kɔnɔni kɛ a mɛnna marabolo ni togodaw kibaruya la sa an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen min ye Bafulabe pankuru k'a fɔ ji sanfɛla la sa min ye kurun ɲɛnɛma ye o sɔrɔla bi ka di olu ma Bafulabekaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni maa minnu bɛ tɛmɛ Bafulabe ba fɛ Tintila ni Babaroto fanfɛla la sa u y'a yira sa ko baara in tacogo ka ɲi jeune n'o ye armée ka cɛkulu ye cɛkulu min bɛ siraba baaraw ni sojɔw kɛ olu de kɛlen don ka bila baara in na ye bi mobili 20 o bɛ se ka tɛmɛ siɲɛ kelen dugudenw sen t'o la minɛnmisɛnw sen t'o la kamiyɔnbaw ale ni kamiyon lahawtaw ni bɛnnu u bɛɛ lajɛlen u nisɔndiyalen don bi sabula min ye armée ye ale taara bateau flottant min bila ye o fisayara kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw kun jɔlen don lahawta ko caman bɔr'o la bi min ye ko in ye ko a bɛ ka fisaya dɔɔni min ye cɛdenw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ armée ale ka pont flottant ko kɔni ye baaraw daminɛ Bafulabekaw olu fɛ yen Bankas maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka denmisɛnninw ma fila kɛ ko ye fala ye kalan tɛ waati min na sisan olu jiginna tu kɔnɔnaw la min ye binkɛnɛ minnu wulilen don sa ani bin minnu bɛ wuli mɔgɔw ka foro la u bɛ taa olu tigɛ k'u kɛ saraw ye dɔw ye dɔrɔmɛ 10 ye dɔw ye dɔrɔmɛ 20 ye denmisɛnninw bɛ tile bɛɛ lajɛlen kɛ nin feereli de la yaasa ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ bi ko dɔw bɛ yen fala ye u tɛ jamana yɛrɛ bɛ fɛn minnu sigi sen kan ani maa dɛmɛbaga jɛkulu bɛ fɛn minnu sigi sen kan olu ka denbaya y'o to yen pewu koyi u yɛrɛ bɛ se ka on s'en démerder nous-mêmes baara de bɛ maa ŋunanfan foyi man dɔgɔ n'i wulila k'i jɔ k'i cɛsiri ala ale b'i dɛmɛ an sɔnko dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya bɛra ale kɔnɔna na Bamanjɔ ni walekɛbaw taara bi yen kunana siniko min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati infirmier kelen u y'o jogin u ka katakatanin bɛ yen n'o bɛ u ka ambulanciya baara kɛ u taara ni o ye mugu kɔni cira sanfɛ anw y'an da an tɛ se ka fala ye infirmier ko k'ale b'a ɲɛɲini marifakisɛ ale sɔrɔ ale joginna a ka furakɛliw olu bɛ sen na min ye direkaw fɛ yen ka sogo boso k'a a kolo bɛɛ lajɛlen bɔ a la o yɔrɔ kura dilanna olu fɛ yen direkaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko tare misibaw sagaw min ye bagan tɔw ye olu fa yɔrɔ ɲɛnɛma ka tila k'a dulon k'a lasanuya k'a bila sen kan yaasa u bɛ se ka sogo sanuman sɔrɔ cogo min na o sigira sen kan min ye nɛrɛlandɛw ka ɲamankanjɛkulu min n'o ye SNV ani susikaw ka AGS olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ani jamana ɲɛmaaw yaasa ka se ka nin ko in sigi sefa wari 1,100,000 o de donna musaka la yaasa ka se ka nin yɔrɔ in jɔ min ye boucherw ye sa ale ni taabolo fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ bagan marako hukumu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni yɔrɔ in kɔni jɔli diyar'u ye nin waati in na Kucalakaw fɛ yen sɛnɛkɛla maa 200 ɲɔgɔn ko olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye u bɛna o boloda u yɛrɛ tɔgɔ la sɛnɛfɛnw bɛ se ka maaw nafa cogo min na ka se ka dɔ fara u yɛrɛ ka sɛnɛ ale tagali ɲɛ kan o la sa dugudentɔw sɛnɛkɛlaw min ye bagan maralaw ye ka taa se a tɔ bɛɛ lajɛlen ma sɛnɛ hukumu kɔnɔna na u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni jɛkulu in sigi ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye jɛkuluba 200 ɲɔgɔn ko ye o de kɔni ɲɛmaaw nana sa ka na ni lajɛ in kɛ lajɛ in kɔni y'a to sa sɛnɛkɛlaw ale ni jagokɛlaw olu ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kuma tɛ minnu bɛ jagobaw kɛ nɔgɔ feerelaw fana ale ni sumansi feerelaw u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka na u da don kuma kelen na yaasa ka se ka kɛ jɛkuluba kelen ye baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na waleya in ale bɔra Mali gouvernement yɔrɔ a n'a dɛmɛ jɛkulu yaasa nin ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Baɲangarakaw fɛ yen yɔrɔ 4 bin taara kɛ olu kan Kende ale marabolo kɔnɔna na a yira sa ko Kende commune kɔnɔna na nin kalo in tile 28 kibaruyaw sɔrɔla cogo min na sa Bamanjɔ jɛkulu dɔw kɔni nana sa ka na bin ye mɔgɔw kan min ye dugudenw ye u y'a yira sa ko Bamanjɔ walekɛbaa ninnu kɔni taara ni bagan dɔw ye min ye kibaruya y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra yɔrɔ minnu na duguden minnu kun segira ka na sa n'u nana kun sigi u sigiyɔrɔw la a caman taara ka segin tuguni ka taa Baɲangara ale ni Ninganikaw fɛ yaasa o ni bɛ se ka kisi cogo min na Kɔlɔnjɛbakaw fɛ sumansiw ale ni suman baaralaw ka taa se sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ma sa olu bɛ ka tare fɔ bi fala ye sabula nɔgɔ a kun fɔlɔ ye dili daminɛ olu fɛ yen min ye préfet ka dankan 2nan ye Seku Damele ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan sɛnɛ bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Ablaye Kulubali ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Chambre d'agriculture ɲɛmaa Seydou Kone o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se musow ka ɲɛmaa ma n'o ye Kɔnza Kone n'a bɛ Konatelakaw ka sigi la ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa sous-préfet central Seku Damele ale ka yamaruya kɔnɔna fala ye sango nɔgɔ tɔ ko k'o bɔ k'o d'u ma Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na o nɔgɔ min dilen filɛ nin ye o kɛlen don tare olu bolo maa caman kɔni nana sa kɛnɛ in kan
yaasa bɛ se ka nɔgɔ in sɔrɔ cogo min nka min ye ɲinan san ta ye o ma na fɔlɔ dɛ u kɔni bɛ ka dugawu kɛ sa u bɛ se ka na cogo min na yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana na ka na i cogo bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. kɔnɔ ya ka se ka baara kɛ n'o ye ministre y'a yira sa k'a bɛ tali kɛ min na o ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya kuntala suru min bɛ tali kɛ yiriwaliko ta nasira la sa o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baara in ye tali kɛ o la min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na a ka kan an yɛrɛ k'an ka yɛrɛfɛn dɔw bayɛlɛma an fɛ yan n'an yɛrɛ tɔgɔla usine na baara in bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na Musa Alasani y'a yira sa k'a fɔ ko ni baara in kɔni sera ka sigi sen kan kɔɔri kabini a bɛ bɔ foro la baara minnu kan ka k'a la u bɛna olu kɛ min ye k'a kɛ gese u bɛna o kɛ ka tila k'a ta ka jurukisɛ fana bɔ a la galadonnaw fana ka se k'u nafalan sɔrɔ a la fo ka taa se a kisɛw n'a kolow bɛɛ lajɛlen ma sa k'u bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni o ye min ye usine in kɔnɔna fana a bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sanni feere bɛ se ka kɛ cogo min na n'an ka kɔɔri ye ani an ka fini dilannenw ye min ye waleya ɲɛ sa n'a sigira sen kan fana ɲinini fana bɛna sigi sen kan yiriwali ale ni yɛlɛma ka taa min ye an ka fini dilannenw ta na sira fɛ k'o nafa bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na sɛbɛn in kɔni tɛmɛna conseil des ministres la kunungo a lawaleyali tɔ sa o ye ni CNT maaw nana ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye a ka kɛ sariya sɛbɛn ka se ka lawaleya jamana ale kɔnɔna na conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye kunungo o hukumu kɔnɔna na sa minisiri so min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kɛnɛya hukumu kɔnɔna na ale ka baarakɛjɛkulu min bɛ yen n'o kan ka sigi sen kan sa maa minnu ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali gɛlɛyaba minnu kɛra sa ka se ka olu bila u ka hakɛw kɔnɔna na maa min taara ka kɛ o ye o directeur o secrétaire exécutif ye sa o ye colonel major Lanseni Dumbuya ye minisiri so min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna fala ye ale ka minisiri so kɔnɔna na sa conseil technique olu fana sugandira colonel major Kaya Issa Sise min ye chargé de mission ye o ye colonel Mama Seku Lelenta ye colonel Fili Fofana ale fana olu fana sugandira o la maa min bɛ sa n'o kɔni bilalen no direction adjoint min bɛ matériel ni hydrocarbures kunna n'o ye taji ni bolimafɛnko ye armée kɔnɔna fala ye colonel major Mamadou Nambala Traoré ale taara ka kɛ o ye minisiri so min bɛ mara kamabɔli kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni baara kɛcogo ɲuman marabolo kɔnɔna na gouverneur min taara ka sigi Segu kunna ni waati na o ye Saka Magasa ye Saka Magasa ale yɛrɛ tun bɛ baara kɛ minisiri so in yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ fana ye administrateur civil ye conseil technique kunna min ye mara kamabɔli minisiri so ale kɔnɔna na gouverneur min sugandira ka taa Joyilakaw fɛ sa o kɛra général de division Keba Sangare ye Keba Sangare ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni bɛɛ lajɛlen bɛ Keba dɔn ka sababuya kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gouverneuriat la
sabula kun kɛra Buguni gouverneur a bɔr'o la ka na kɛ wolomasiri tabaw ka daga dangan ye baro kɛlɛtigi kɛrɛfɛla la sa a bɔr'o kun de la nin waati na a kɔni tun bɛ yen min ye jɔyɔrɔ in dira ma ale kan ka taa Joyilakaw olu fɛ yen min ye Kucala gouverneur kura ye sa o ye général de brigade Haruna Samake armée de terre chef d'état-major kun ye ale nin waati laban in na ale fana nɔrɔ bilara o la sa min ye ale kɔni ye maa wɛrɛ bilara ale nɔ na nin waati na sa u y'ale de ta sa ale kan ka taa général Ablaye Cissé nɔ na Kucalakaw fɛ yen yaasa ka se ka baara kɛ minisiriso man ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na yen maa min bɛ yen n'o b'a ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw sigi sen kan ka se ka baarabaw kɛ n'an ka kɔnsilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'a fɔ ma ko inspecteur de service o kɛra Mohamed Mahmoud Ben Labati ye ale ye conseil affaires étrangères ye min ye Mali lasigidenso min bɛ France Egyptekaw fɛ yen conseil min nana taa ye sa o ye Moussa Dolo ye ale fana ye administrateur des affaires étrangères conseiller des affaires étrangères ye maa min bɛ sa n'o kan ka kɛ Mali ka conseiller ye Mali lasigidenso la Fransikaw fɛ yen o bɛna na kɛ Aïssata Gueye n'ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la ale fana ye conseiller des affaires étrangères ye Mali ka consulat min bɛ Lyonkaw fɛ France jamana kɔnɔna na o bɛna na kɛ Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale de ye Joyila gouverneur kɔrɔ ye Fala ye ale kɔni ale garisɛgɛ ka di dɛ bɔra gouverneur la sa a bɛ taa consulat fana na Fransikaw olu fɛ yen maa sabanan min kan ka taa Mali ale ka lasigidenso la Kanadakaw fɛ Ottawa n'o ye 3e conseil ambassade la o ye colonel Sidi Sadio Diallo ye ale kan ka taa o baara kɛ minisiriso min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale fana ye falenka ka yɔrɔ la a ka chef de cabinet a y'o falen o kɛra Amadou Fane ye ale ye école karamɔgɔ ye sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna na chargé de mission n'o ye a ka chargé de mission ye o ye Ndege Kone o fana ye sanayɛlɛ kalanso o maître ye Bakari Mamadou Cissé ale fana ye sanayɛlɛ kalanso maître ye ka taa se Aïssata Ɲari ma n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la ale ye écologiste ani biologiste ye min ye Ajaratu Sanogo o fana ye sanayɛlɛ kalanso ye minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna sa ale ye maa sugandi sa ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali pharmacie ba kunna n'o ye pharmacie populaire ye o ye Abdelayi Keta ye ale ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye directeur général min sigira sa agence nationale min sigilen don sɛgɛsɛgɛliw kunna min ye dɔgɔtɔrɔsoko ko humu kɔnɔna na sa o kɛra Umu Jakite ale fana ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔ min ye sɛnɛ minisiriso fana na OPAM directeur ba o kɛra min ye colonel major Moussa Dem ye n'o ye office des produits agricoles du Mali OPAM n'a bɛ Kɛnsanbugukaw fɛ yen o ɲɛmaaya dira colonel major Moussa Dem ma minisiriso min bɛ yen n'o bɛ bolola baaraw kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka chargé de mission o kɛra Lafiya Sinaba ye o journaliste ye kunnafonidila fana don madame Kaja Sise o ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye min ye Umar Touré ye ale kɔni ye gestionnaire ye maanifinya taabolo o gestionnaire ye ale ye Umar Arber Sise ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ale fana sugandira ka kɛ chargé de mission ye nin minisiriso in na min ye dugubaw sigicogo duko ale ni dugukoloko minisiri ale fana ye maaw sugandi a ka chargé de mission o ye Musa Isa Daw ye a ye sariyatigi ye Abakari Touré o fana ye sariyatigi ye min ye Mulaye Idrissa Touré ale ye kunnafoni ɲɛdɔnba ŋana ye ale fana sugandilen don ale ni bolodi ɲɔgɔnmaw o baara kɛli hukumu kɔnɔna na Fatumata Azara Mayiga o fana ye sariya dɔnbaga ye bɛn ni kelenya ale ni cɛfɔ ni kanbɛ ani dɔnko ni seko o maa ye o matarafaba ye ale ye minisiri min bɛ yen n'o o bɛ an yɛrɛ ka ko kunna sa n'o ye seko ni dɔnko minisiri Fala ye ale ye maa ta sa k'o kɛ inspecteur de l'artisanat du tourisme ye Nuwanso o ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ale tun ye minisiri ka segali kɔrɔ yɛrɛ Fala chef de cabinet kɔrɔ yɛrɛ Nuwanso kɔni ale tun ye Mamu ka chef de cabinet kɔrɔ ye n'an bɔr'o la sa minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ yen ni o bɛ an ka premier ministre yɛrɛ Fala ye premier ministre a ko waati min na jamanakuntigi ye ale wele san 2025 a ye sɛbɛn d'a ma a kan ka baara kɛ ni sɛbɛn min ye sɛbɛn in o taabolo bɛ taa taabolo 8 na min ye novembre kalo tile 27 san 2024 o sɛbɛn cira ale ma jamanakuntigi fɛ Fala ye taabolo 8
a bɛ tali kɛ mara taabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa gouvernement yɛrɛ ka se k'i sinsin o kan ka baara kɛ k'a daminɛ san 2025 ka taa bila san 2026 la laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw tun kɛlen don ministres fɛ u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ka se ka jaabi di malidenw bɛ se ka wasa cogo min na ka kɛ ni malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma ale ni a lawaleyali sɛbɛntɛniya min sigilen don sen kan sa san 2024 san 2033 yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na premier ministre ka laseli la conseil des ministres la gouvernement y'a yira sa ko a ye laseli min kɛ k'u y'a mɛn fala ye laseli bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa gouvernement yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa ka se ka jaabi ɲɛnɛmaw sɔrɔ malidenw la wasali la u ka baaraw kɔnɔna na ko baara 251 o de tun dira u ma san kɔnɔna na fala ye n'i y'o ta k'o lajɛ san 6 laban min tɛmɛ kalo 6 laban min tɛmɛna san 2025 u sera ka mun k'o kɔnɔ o ye baara 109 ye 100 sarada la o bɛ bɛn 43 buruburu 43 ma baara mun bɛ n'o bɛ senna bi o ye baara 83 ye 100 sarada la o bɛ bɛn 33 buruburu 17 ma min ye baara minnu bɛ yen ni olu ma kɛ fiyewu o ye baara 59 ye gouvernement maaw fɛ 100 sarada la sabu bɛ 23 buruburu 50 ma conseil des ministres ma ko ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ premier ministre ka laseli la ministre bɛ bolimafɛnko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o kɛra New York kaw fɛ n'o bɛ tali kɛ Siraba kasara ale kunbɛli la o ye jɛkulu ye sa ale ka baara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kun sigilen don sen kan yanni san 2030 cɛ Siraba kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na 100 sarada ni 50 ye hakili ka to bolimafɛntigiw la senatmaw ka taa fara min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ moto kan moto sen 3 ni moto sen 2 olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka matarafa cogo min na ministre y'a yira sa ko jɛrɛ in sen fɛ ale ni a jɛɲɔgɔn bɛ Bangladesh kaw fɛ olu ye ɲɔgɔn ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔla Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o fana kan ka lawaleya don nataw la jamana fila in bɛɛ lajɛlen fɛ ministre so min bɛ an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko Mali ni Maroc ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na tako 4nan baaraw k'o kɛra an ka jamana kɔnɔ yan min ye fɛɛrɛ 21 sariya siraw fɛ ko olu sigira sen kan maanifinw ka taa ni ka segin jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ o sariyaw sigira sen kan min ye yiriwaliko ta nasira ye adamadenya sinsinni jagoko ta nasira sɔrɔko ta nasira kuran lakana kɛnɛya ka taa se jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ma Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkɛra nin bɛɛ la lajɛ in kuncɛlen fana min ye masakɛ ye ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bisila jamanakuntigi yɛrɛ fɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ni Ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ ta o kan ka kɛ Marocains olu yɛrɛ fɛ yen baara in kɔni daminɛna sa kabini juillet kalo tile 23 ka taa kuncɛ juillet kalo tile 25 Mali jamana kɔnɔ yan wa fana fɛrɛ fana senfɛ fana min ye an ka jagokɛlaw ye ani Maroc taw k'olu fana jɛra ka baara kɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma o ko fana sigira sen ka jɛrɛ in yanni ale yɛrɛ ka sigi farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ministre ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa denmisɛnninw tɔgɔla don k'o kan ka ɲɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ utu kalo tile 12 sen ta a bɛna ni denmisɛnninw tɔgɔla don yɛrɛ fana bɛna don ɲɔgɔn na an yɛrɛ ka jamana ta a n'o bɛɛ bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen baaraw bɛna daminɛ sa utu kalo tile 11 ka taa kuncɛ utu kalo tile 16 min ye ministre an tɔma Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ye a ko sen ta kɔni bilalen don sifinw bɛɛ ni kelenya siniɲɛsigi ani ka kibaruya jugu k'olu kɛlɛ yaasa maaw kana na ni juguya ni damaca wale ta ka ɲɛsin jamanadenw ma bɛɛ ni kelenya ka se ka o fana ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔ ministre ka fɔ la sa ko nin bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kibaruyaw la kibaruya minnu n'o kan ka sinsin kosɛbɛ sifinw ka se k'u jɔyɔrɔ fa bɛɛ ni kelenya ale sinsin la an ka jamana kɔnɔ o la sa jɛrɛ in n'o ye wulikajɔ in ye n'o kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ utu kalo tile 11 ka taa bila tile 16 la u bɛna baara minnu k'a kɔnɔ u bɛna tali kɛ bɛɛ ni kelenya sinsinni na kalansen bɛna sigi sen kan sa yiriwali ale ni dugudenw olu bɛ se ka gɛrɛ bɛ se ka ko laturu ka kibaruya sanuyaw d'u ma min ye baro sigiw fana bɛna kɛ sifinw yɛrɛ ka se ka ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ fasoden ɲuman waleya u bɛ se k'a la tinsin cogo min na ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don olu baara kɛ min ye sifinnakaw ye sa u bɛna joli diba fana sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛ fana bɛna sigi maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔ la min ye ɲɔgɔnyew ye marabolo kɔnɔna na ka taa yiriwaliko ta nasira fɛ u bɛna o fana kɛ su kɛrɛnkɛrɛnnen sifiw tɔgɔ la su AES tɔgɔ la k'u bɛna o fana sigi Abdulkasim Ibrahim Fɔnba nin ye ale ka laseli ye conseil des ministres kɛnɛ kan kunungo ministre min bɛ an ka jamana jagoko kunna sa ale ko k'a tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min ye farafinna ale ka jɛrɛ 68 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ maaw ka hakili jagabɔ baaraw la n'a bɛ fɔ o ma ko propriété intellectuelle baara in sigira sen kan Genève kaw fɛ yen min ye juillet kalo tile 7 ka taa bila tile 15 la
a y'a yira sa ko lajɛ in senfɛ Mali sen yera la kosɛbɛ sabula farafina jɛkulu minnu bɛ yen n'olu Mali jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa farafina bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kan kelen fɔ cogo min na a y'a yira sa ko jɛrɛ in senfɛ sa kuma sen dɔ tun kan ka sigi ka kɛ ni Ukraine ta ye Mali kɔni y'i kangara o la koyi ko ale tɛ fɛ fiyewu Ukraine tɔgɔla kuma ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya ka don k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kun ye min ye faranfasiya kana bɔ maa la Burkina ni Niger fana farala Mali kan ani jamana wɛrɛw sa ka Mali senkɔrɔma don o ko in na ministre y'a yira sa ko baabu kɔni kɛlen kɔfɛ wasaw caman sɔrɔla sabula jamanadenw yɛrɛ ka hakilina baw ye min ye AES jamanaw u y'olu dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye min ye furancɛla fanga ɲɛmaw ye olu bɛ hakilina mun na k'o fana ɲɛfɔ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ale ka kuntilennaw ministre bɛ kunnafonidi ko kunna ale ni ka mara kama bɔlen kɛ ni bɔlɔlɔ sira ye Alhamdu Agi Iliya ni anw yɛrɛ ka ministre ale y'a yira sa ko jɛrɛ 7nan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jɛrɛ 7nan kɛra min ye bɔlɔlɔ sira matarafali ko ta nasira fɛ ani kunnafonidi ko ta nasira fɛ baara in kɛra Nigeriakaw fɛ Abuja juillet kalo tile 23 ka taa bila tile 24 na min ye jɛrɛ 7nan in kɛnɛ ka sa Mali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a la sabula a yira ka fɔ ko kalata kɛra kalata min senfɛ sa secrétaire général sugandile kɔfɛ Mali ka jɔyɔrɔ min bɛ n'o ye conseil d'administration membre ye Mali ye o sɔrɔ a nɔ na o la sa min ye segili ye ka danaya kurakura Mali kan k'o ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ baara minnu bɛ sen na bi bɔlɔlɔ ko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ani farafina bɛ se ka labɛn min fana kɛ sa jɛrɛ min kan ka taa kɛ Katarikaw fɛ yen novembre kalo nata in kuntilenna bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Mali n'a ka fɛɛrɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka farafina jɔyɔrɔ fa o ko la kosɛbɛ ko baabu ye tali kɛ o la min ye ministre Alhamdu Agi Iliya ni ye a y'a yira sa ko nin jɛrɛ ni nin jaabi ɲuman in sɔrɔli bɔra Mali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ani jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma sira fɛ farafina bankun kan ko o ye nin ko in nɔgɔya kosɛbɛ ko wa fana ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn minnu sigira sen kan kunnafonidiko ta nasira fɛ san 2027 san 2031 a lawaleyali farafina tɔgɔ la Mali bɛna na ye o la an ye danaya kurakura min sɔrɔ nin ye sa ko bɛ kɔni bɛ foli ni tani ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wulikajɔ ni cɛsiri la kuma bɛɛ jamana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ministre bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni maanifinya tɔbɔtɔli ale ye conseil des ministres ladonna sa ko banajugu min b'an fɛ yan n'o ye dengue ye k'a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw ta in kan jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka bana kunbɛ kɛ i taalan ye ko ka fisa ni bana furakɛ ye an b'a fɔ sa ko conseil des ministres ale sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa kunungo juillet kalo tile 29 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Kunungo Mali télévision soba la nɛgɛ kanɲɛ 20 kunnafoni waati an y'a ye jabaranin kan k'a fɔ min ye Mali gouvernement ye ko a ye pankuru kura san pankuru kura min ministre Aluseni Sanu min ye Mali aéroport PDG ani jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ o secrétaire général n'o ye Aluseni Jawara ye olu ye maa fɔlɔw ye minnu taara pankuru in lajɛ k'a yira maaw la fala ye pankuru in tɔgɔ de ye ko Boeing min ye Boeing 737 ko a maɲɔgɔnlɔn cɛ ka ɲi kosɛbɛ n'o ye Boeing 737 ye
ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kilomɛtiri 10 a bɛ se ka o de ta vitesse la fala ye musaka min donna a la sefa wari miliyari 15 buruburu 6 o de donna a la Alfuseni Sanuka fɔli la kunungo télévision soba la fala ye min ye avion in san cogo la sa a na kɛ kɔrɔlen kɔni tɔnɔmadara o minɛn dɔw olu feerela ka taa se sefa wari miliyari 6 ɲɔgɔn ma min ye sɔrɔ mun fana kɛra kɔrɔlen na sa ale pièces fana feereli fana na o fana bɛ taa se sefa wari miliyari 3 ka taa se miliyari 4 ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ko gouvernement yɛrɛ kɔni ye miliyari 5 ni tila ka taa se miliyari 6 ma o de ta sa ka se ka kɛ ka pankuru in san ani kɔrɔlen kɔni k'o cɛ ka jan kosɛbɛ Alfuseni Sanuka fɔ la sabula ko kɔrɔlen sanbaw y'a fɔ ko y'a ta miliyari 20 de la a tan waati min ye pankuru in ye maaba sigiyɔrɔ o b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko cabine VIP fala ye a kɔnɔna na fana so bɛ yen n'o ye siso ye o b'a kɔnɔna na min ye tobilikɛyɔrɔ n'o ye cuisine o b'a kɔnɔna na maabaw bɛ se ka dugutaa kɛ ni a ye su ani tile wa min ye a basigilen don kosɛbɛ pankuru kura in ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fala ye a bɛ tali kɛ ko la komi n'o ye yɛlɛmabaw fana donnen don Mali jamana pankuru ko la Boeing min filɛ nin ye ni o ye 737 ye fala ye a labɛn cogo n'a maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan PDG aéroport n'o ye colonel major Lasina Togola ye ale ko a bɛna yɛlɛmaba don ko la koyi sabula a fanga yɛrɛ min ye kilomɛtiri 10 ni 500 a bɛ se ka o boli o kɔrɔ sa ko heure 14 a bɛ se k'o kɛ boli la Togola ka fɔ la ko n'i ye pankuru in sɔrɔ fala ye k'a bɛ se ka bɔ n'i ya ka taa ni Irisilakaw fɛ yen k'a sɔrɔ i ma jɔ nka ni sini t'a don i na nsawale da sinikaw fɛ yen sabula o fana ka jan a y'a yira sa k'a fɔ ko a nafa bɛna kɛ min fana ye o ye k'a fɔ dugujantaw bɛna teliya ka taa ci ɲɛnabɔ ka segin ka na joona k'a bɛna kɛ o ye o la sa kilomɛtiri 950 fala ye a b'o de boli heure 1 ale kɔnɔna na n'a b'a tan ni fila fili la wa k'a bɛ se ka tɛmɛ o fana kan sabula min ye a maɲɔgɔnw n'a minɛnw tɔw bɛɛ lajɛlen sogolen don cogo min na ko o bɛ se ka kɛ min ye pankuru in ye sa Alfuseni Sanuka fɔ la k'a bɛna dɔ bɔ jamana ka dépenses la ko sabula pankuru dɔ in tiɲɛni min kɛra san 2024 kɔnɔna na ni Bamajuwale ni Wale kabaw taara bi an ka pankuru jigi kɛnɛ kan ka min ye pankuru dɔ in tiɲɛ ko kɔnɔna sa kalo 15 u ye min don pankuru wari la ko a dara wuli ka bon kosɛbɛ minisiri ko sa ko nin sanni da ka di an na ni o ye o la sa ko min ye nin pankuru in kɔni a bɛna bila sen kan maabaw ka dugutaala n'o hanfala ye a ko ten dɛ k'a bɛ maabaw ta nka an bɛ min kɔni fɔ gouvernement maaw ye fala ye gouvernement kunnafonidilaw u k'u taabolo falen nin pankurunko in taara ka taa ban tɛyi a tɛ maa si ka kunnafonidila ni ORTM tɛ hali ORTM ye bamanankan journal kɛ a ma tɛmɛ o la kununko fitiriya waati fo sufɛ 20h tubabukan k'an k'an sigi ka tubabukan de kɔnɔ don o don wa a kɛlen ni sisan cɛ i bɛ taa Sigima ka page kan a tɛ yen a tɛ Lesor ka page kan a tɛ kunnafonidila foyi ka page kan ni ORTM dɔrɔn tɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka baara nɔgɔya an fana bolo parce que nin ko sugu n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔw tɛ ka girin a ko kan k'a ɲini k'a ɲɛdɔn baara n'a kɛcogo de don bɛɛ kan ka damakɛnya jamana ka kunnafoni n'a dicogo de b'o kɛ sinon nin kɛra tan cogo min na nin ta sɔgɔmada in na i t'a ye yɔrɔ si ni ORTM dɔrɔn tɛ a bolo kelen pe dɔrɔn de bolo o fana ye degun ye baara la a bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen siran baara kɛcogo la parce que an ka kan an tɛ ka halisa an ka ɲɛmɔgɔ m'an ka kan don ba la u kan k'an ka kanw de don ba la fo u k'o de faamuya mɔgɔw sigilen don k'a mɛn u ka kanw de la mun de kɛra mun de bɛ yen mun de bɛ ka kɛ a ka f'u ɲɛna u ka kan na ORTM journal fo 20h fɛn bɛɛ mana bila k'o kɔnɔ mɔgɔw bɛ mun mɛn mɔgɔ si tɛ foyi mɛn kɔsa in na Senegal jamanakuntigi bɔra bɛɛ y'a ye min kɛra a cun a ka mɔgɔ y'a bila u ka bɔlɔlɔ sira fɛ kabini a bɛ ka na u y'a bila k'a bɛ ka nale a sera u y'a bila k'a nana nka anw m'an sigi ko fo ORTM k'o bɔ sufɛ 20h an ka sɔrɔ ka o sɔrɔ o fana ka gɛlɛn n'an bɔra o la fala ye min ye sigida 6nan chambre criminelle baaraw olu daminɛna sɛbɛn 2 o de tun bɛ a ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 6nan na n'o ye commune 6nan kɔnɔna ye u yɛrɛ ko sa k'an k'a fɔ ko arrondissement 6nan fala ye 6e arrondissement ale tribunal kɔnɔna na sa min ye chambre criminelle ye u y'a yira sa kɔni k'a baara bɛna na ni lafiyaba ye kiiri tɛna bila ka wagati janw kɔnɔ tuguni i n'a fɔ a kɛra sigida tɔw la cogo min na o la sa sɛbɛn 2 min tun b'u bolo sa o kɔni ye maafa ani bingali o ko de tun bɛ sen na minisiri Mamudu Kasoge tɔgɔ la sa a ka secrétaire général n'o Bubakari Jara ale tun bɛ yen min ye minisiri
kiri bolo fara fɛn bɛ sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kun bɛ avocat ka ɲɛmaa n'o y'u ka beretigi ye Batoni ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Sulemani Suguntera u bɛɛ lajɛlen nana sa k'a yira sa k'a fɔ ko sariya ka tile sariya ka tigɛ a tigɛkoro la jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki procureur n'o o ye Cheikh Sala Sangare ye ale ye kuma min fɔ sa ko o kɔni bɛnn'a ma kosɛbɛ sabula ko min ye bɛɛ ka hakɛ bɛna dafa kiiri ninnu kɔnɔna na sigida wɔɔrɔnan na wa sigida wɔɔrɔnan fana fala an yɛrɛ b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula olu ye anw ka kiiriso maaw ye anw ni olu de bɛ ɲɔgɔn kan yan don o don wa anw ka kiiriso fala ye muso ka ca ye dɛ muso baarakɛlaba de bɛ nin tribunal in kɔnɔna na an b'u fo don o don timinanja ani wulikajɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa sa cour suprême kɔnɔna fala ye magistrat kura 99 maa minnu taara ɲɔgɔn dan sen fɛ olu ka qualification tun bɛ cour suprême na fala ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Bamasa Sisoko ye ni ale yɛrɛ bɛ nin waati in na ni ale yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min bɛ cour suprême ɲɛmaa danga transition kunna ye fɔlɔ président par intérim de cour suprême kɔnɔna na sabula président ba ale kɔni ka baaraw banna yanni conseil supérieur de la magistrature ka sigi sen kan Mamadou Kasoge ale tɔgɔ la sa Bouakari Jara fana tun bɛ yen denmisɛnnin minnu talen filɛ nin falen n'u kan ka magistrat daminɛ bilasiralikanw caman dira u ma mun ye Burama Kariba Konate ale yɛrɛ min ye procès verbal ni fɛn bɛɛ la kɛ n'ale avocat général ye a ye laseli min kɛ a ye ɲɛfɔli k'u ye baara min bɛ k'u kɔnɔ u kan ka kɛ tilennenya ni laadiriya la u diinɛ n'u ŋaniya la ka kɛ ni jamana sariyaw ye yaasa ka se ka jamanadenw wasa min ye Batoni ye ale fana tun b'o kɛnɛ ka fala ye a fana y'a ka dantigɛliw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ sa sariya bɛ se ka labato sariya bɛ se ka sinsin cogo min na denmisɛnw yɛrɛ sa min ye Bamasa Sisoko ye n'ale ye cour suprême ɲɛmaa par intérim ye bi ale fana ye a ɲɛf'u ɲɛna sa baara in yɛrɛ ye mun ye a bɛ mun ɲini u fɛ mun kan ka sigi sen kan u yɛrɛ kan ka se ka mun faamuya sabula ko maanifin k'i ye i yɛrɛ de ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ministre ka secrétaire général ɲɛna o fana ye kuma kuncɛ sa welemadaw ni bonyakanw ka se ka olu da u bɛɛ lajɛlen tulo kan réseau Kia seko ni dɔnko ale ye o fɛɛrɛ kɛnɛba sigi kununko Bamako yan min ye stade 26 mars ale dankun kan fala ye dalalala ye maa caman ni nana sa balani kɔni nin y'a dɔgɔkun kelen de sigilen ye k'a daminɛ kununko la sa kalo tile 28 fo ka taa se tubabukalo kura ale tile 2 ma sa don o don balani de bɛna dasi ye fo ka taa dugu jɛ ministre ka ciden tun bɛ kɛnɛ ka sa o ye Basali Amale ye ale yɛrɛ ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin nin ko labɛnbaw ma Kasim Bengali n'o ye Ntɔma ye ale min ye nin ko in sigi sen kan sa k'ale yɛrɛ fo Mariam Bagayogo ale kɔni ye nin ko in denbajala b'a ale de kunna fala ye tile 6 ɲɛnajɛ in ko min ye balani ye kɔni a kɔ tɛna tigɛ ye Bɛlɛdugubala do o Ngusunbala do o Maningabala do o Bamananbala do o Sinafɔ balani o a bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ ye réseau Kia ale min ka jɛkulu bolofara dɔ ye nin ye sa u bɛ welewelemada maaw fɛ sa don o don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade 26 mars da la ɲɛnajɛ a tɛna na kɛ maa si negela ye nin waati in na an bɛ taa fan fɛ yan'an ka na kɔkan kibaruyaw la. Mali Côte d'Ivoire min ye Mali ni Côte d'Ivoire kaw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa port autonome n'o ye Côte d'Ivoire port ye a ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan nin waati laban in na yaasa jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔn ye y'a to sa Mali yɛrɛ ka minɛn minnu bɛna na bɛɛ Côte d'Ivoire port la olu bɔcogo n'u nacogo n'u taacogo olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na taa ni ka segin Mali ni Côte d'Ivoire cɛ u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na layiduw taara baara kɛcogo ɲuman na Nizeriyakaw fɛ olu ka wolomasiri taba ka pankuru maaw n'o ye nafu ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko pankuru kura dɔw kɔni u y'olu sɔrɔ n'o ye avion de chasse 3 ye senfilɛw o kɛra a ko la yan'u k'a bila ka taa kɛnɛ kan yaasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Bamajɔni ka walekabaw ye ko Nizeriyakaw kɛlen don ka fɛɛrɛ kura tigɛ o kama o pankuru bɛɛ lajɛlen yirara Alizeri jamanakuntigi ale bɔra ka kuma in senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko Alizeri kɔni sinsinnen don min kan nin waati in na o ye a t'i sen don a kɛrɛfɛ jamana si ka baara la yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na u ka jamanaw kɔnɔna na wa Alizeri fana y'a yira sa k'a fɔ ko Mali kɔni ko ale ni Mali ko ye teriya dan ye wa min ye a sigiɲɔgɔn jamanaw ye
k'olu fana na ye sigiɲɔgɔnya ɲuman min na sinsin ale n'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ min ye bamajɔlen wale kɛlɛli ye Algérie bɛna n'o kɛ fo ka se a dan na nka a y'a ɲini bɛɛ fɛ maa si kana se Tunisie ma sabula o de y'a ka den man di ye. Gabon ale ni Guinée Bissau Guinée équatoriale olu bolo don sɛbɛnna sa sɛbɛn bɛ tali kɛ gun damadɔ na u y'o sɛbɛn fasiri n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye yaasa Gabon ale ni Guinée équatoriale ka se ka o gun baara kɛ gun saba in bɛɛ lajɛlen sanfɛ sa a yira k'a fɔ ko taji kɔni tonnen de bɛ yen yaasa u ka se k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ sama-samali la a bɛ san caman bɔ nka bɛnkan sɔrɔla Addis Abebakaw fɛ yen Irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'o o ye Telegram ɲɛmaa ye k'u bɛ ka ale ɲini bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pavel Durov ko maa min don sa ko min ye passeport min b'a bolo k'o ye France passeport ye ani Emirates ka passeport k'o de b'a bolo a jalakilen don sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen ka wale kabaw ye kɔni ko a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye Telegram ye ale ye bɔlɔlɔ sira ka kibaruya di yɔrɔ ye kibaruya di yɔrɔ min fana maa caman bɛ kibaruyaw di ye ka baaraw kɛ yen. Moyen-Orient kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa États-Unis y'a yira sa k'a fɔ ale ni Arabie Saoudite kɔni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka baaraw ni wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen kɛbaw ma minnu ka surun kosɛbɛ Iran na. O la sa u y'a yira sa ko jɛkulu marifatigi dɔw bɛ olu ka surun Iran na u y'olu kɔni gosili daminɛ yaasa cogo min na u fanga bɛ se ka dɔgɔya sabula ko sɔmikɛru ma sa k'u bɛ ka Iran dɛmɛ a ka nin kɛlɛ na ka taa olu juguya la. Japonkaw fɛ halisa dugudenw kɔni bɛ kasi la hali bi koyi jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ Japon yɛrɛ jamanaden bɛ ka caya maa miliyɔn 120 bi Japon bɛ o de la san 40 tɛmɛnen kɔnɔna na o jateminɛ minnu kɛlen filɛ nin sa n'o danganɛmayara kunnasini ko u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni kan ka lajɛ sabula u ka jamana yɛrɛ tɛ min bɔ jamanadenw ɲini kana se u ma wa min ye maa kɔrɔtaw ye fana olu fana caman baden bɛ u fɛ yen. Ebola ko tile 45 o ko hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye RDC ale kelen kɔni tɛ tuguni n'o y'a sɔrɔ u tun y'a yira sa ko ka tile 45 di maaw ma k'u sigi ni Ebola yer'i la k'a ko kɛra kabako ye maa dɔ kɔni sɔrɔla Kampalakaw fɛ yen Ebola yera ale la maa kofɔlen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a ka minɛli ka bila kɛrɛfɛ o martaba bonyana kosɛbɛ sabula maa mafalen don jɔyɔrɔba de bɛ a bolo jamana in kɔnɔna na o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ min kɔ u dan fɛɛrɛw tigɛ sa u ni Kongo ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye kɔlɔsili dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na ko barika bɛ se ka bonya cogo min na. Mobili ko ta na sira fɛ BMW n'ale ye Alimanw ka mobili dilanyɔrɔ ye a ko ni Ala sɔnna ma yaasa ka se ka baarakɛlaw dɔgɔya sabula sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ tuguni maa 8,000 a bɛna olu bila ka taa baarakɛbaliya la ka bɛn ni san 2027 ye yaasa cogo min na sa sarako bɛ se ka sinsin baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na baarakɛlaw kɔni kɛlen don sa ka wulikajɔ kɛ ka mankan boloda nka min ye baarakɛyɔrɔ in ye a ɲɛmaaw ma kala don ɲina ka bɛn n'o ye sabula k'olu bɛ nin kɛ yaasa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ka se ka to sen kan. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa min ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu ye n'o ye ndolanci jɛkulu ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye FIFA kɔni ye k'a bɛ ka min sigi sen kan nin ye o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn o ma sini o la sa ko FIFA de y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛna na Coupe du Monde labɛn baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ fédération diɲɛ kɔnɔna na olu sen ma don a la min ye nanzaralakaw taw ye ani Faransi taw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in tɛ bɛn min ye Tchèquew olu kelen pe dɔrɔn kɔni ko ko olu bɛ jɛ ni a ye nanzara jamanaw la ka b'o la sa Asie fan fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma jɛ ni a ye min ye farafinna fan fɛ farafinnakaw ko k'u bɛna hakili jagabɔ kɛ Gianni Infantino ale min yɛrɛ ye FIFA ɲɛmaa ye a ko min ye septembre kalo nata tile 19 ko k'a sɔrɔ bɛɛ ka jaabi sera a ma yanni FIFA yɛrɛ ka lajɛ cɛ yaasa bɛɛ k'i ta ni bila dɔn jɛkulu in sigiliko la min ye sɔminkɛlo na la sa ko Gianni Infantino ale yɛrɛ ka fanga bantɔ don FIFA kunna ni a ye nin sigi sen kan ni baara banna na t'i sigi a kɔni y'a yira sa ko ni jamana o jamana fédération sɔnna a ma u nana min ye euro wari miliyɔn 35 ta ka di olu ma u ka se k'o kɛ u ka worosɔngɔ ye yanni ko in bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan. Farikolo ɲɛnajɛ halisa musolakaw marokokaw fɛ kununko an ka sabatasɛgɛ musomanw olu binna 2-1 u ni Cameroun de tun bɛ ɲɔgɔn na kununko ndolata in kun y'u bɔko fɔlɔ ye Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan Aissata Traoré sanga 30 ale de an ka cɛlu dasi penalty kan min ye an ka musow ye u yɛrɛ kɔni ma se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula min ye a tɔgɔ di Camerounkaw ye olu nana sa ka na min ye cɛlu a jibɔ ka tila k'a kɛ 2-1 ye nin waati in kɔnɔna na sa an ka jɛkulu kɔnɔna na sa an kɔni buruna min y'an ka musolakaw ye olu ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fala ye farikolo ɲɛnajɛko hukumu kɔnɔna na hali bi Bamako ligi bɛna na sigi Ligue de football de Bamako a kan ka sigi u ye kalata joli kɛ 3 tɛ
u y'a kɛ cogo cogo ni Isa Sidibe kɛ u b'a fɔ ko ka segin a kan ɔ Zeyi komi dɔ in kun ye u bolo tun ye fédération labɛn haraba ye ɔ Zeyi k'u ye temps ta ko k'a dilan ka ɲɛ bi ni Ala sɔnna a ma min bɛna kɛ ligue président ye Abdallah Babi ale kɔni ka liste bɛ ani Isa Sidibe de bɛ ɲɔgɔn na kabini ko in daminɛ ni Ala sɔnna a ma an n'a dɔn bi tile kɔnɔ ni maa min ye nin kɛ an bɛna an ka kibaruya kuncɛ ni min ye o man di an balimakɛ a n'an terikɛ n'o ye Madi Keyita ye a bɛna an ka kumaso kɔnɔ yan kuma caman n'an mago sera a ma Ala jarabi binna a kan kunun ko a kun taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw n'u y'a yira sa ko k'a sen fila tigɛ ko yaasa bana min b'a la u bɛ se ka dan sira la cogo min na nka sɔgɔmada in na an y'a mɛn k'a fɔ ko bana yɛrɛ ma ku a yɛrɛ fɛ Ala y'a ka kalifa minɛ a la a ye bɔko laban min k'an fɛ yan an n'a ka baabu an ka jɛko laban tun bɛ Orange ale ka kow kan. Parce que ne delila ka kuma dɔ fɔ il faut instaurer un module d'éducation aux médias depuis les écoles primaires parce que internet ye fɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sira ye fɛn dɔ ye réseaux sociaux ni fɛn dɔ ye murunin da fila don quoi a bɛ dépend e yɛrɛ b'a utiliser cogoya mun na parce que fɛn minnu don u ma don an ka jamana kɔnɔ da fɛ u donna fenêtre de fɛ an balila ka TikTok ye de o jɔn kalanna TikTok la donc a man ka kɛ ten en réalité TikTok kun kan ka na expliquer an ye fɔlɔ kalo dama dama application dɔ bɛ yen nin a bɛ utiliser tantôt de o ma kɛ donc an balila donna dɔrɔn on a téléchargé, on voit que les gens font tellement de dérives là-dessus parce que t'as don malaya ou bala. Donc jamana nyamoko amba inu fe woro la e ko filima njugunte se ke wori ka jugu anga sigi ko fe kana alibi ka se ka fe nunu kala demsen ka nga kalala mo goroba o ka nga kalala hali kuna funi dila o munu be fon na se bela jele ni ka nga kala bololo nunu utiliser la ni dum bololo iko internet e kamale on bela jele fo ambi combat mina ya foti ko na me YouTube na volume ka dogo amandogo ala ka ke here ka kunche here la et pour que malien be la jeli ngase ka lafiya soro Orange Maritel Telecel Keyita an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛmu ma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ jɛnatigɛ ye nin de ye n'i ma ban nali ma dɔrɔn i tɛ dan taali ma ni Ala sɔnna a ma a ka jɛnaja don mana fɔ an n'aw da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka dugawu don kɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a muso a n'a denw a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ sumaya jani ni Ala sɔnna a ma su in na min ye carte biométrique ani passeport maliden minnu bɛ kɔ kan degun bɛ a la cogo min na dabakoto ba an bɛna ale bisimila a kana ɲɛfɔli kɛ an ye nɛgɛjuru sira fana bɛna bila n'o ye 92 42 42 30 ye bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ ka faamuyali kɛ a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden minnu bɛ kɔ kan an b'a ɲini olu fɛ k'u labɛn su in na u bɛ ɲininkali minnu k'an na nin su in na y'a ɲininkali kɛ kɛnɛ ye sabula min ye dabakoto ye ale bɛ caman dɔn a ko la ale bɛ wuli ka jɔ caman kɛ fɛɛrɛ minnu fana bɛ yen bi n'a nana Bamakɔ yan ka na a ko ɲɛɲini mun fɔra ye a bɛ n'o fana da maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na an bɛ kibaruya di nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala n'a kira sɔnna a ma Ana Jara tun bɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye. Ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la